Salamu alaikum wa rahmatullahi. Club des amis de Djibrila mɔgɔ ani su kɔni baasi t'aw la. Alhamdulilayi, Ala ka su hɛrɛ d'an ma, Ala ka sabu ɲuman k'an ye. Sɔli ala rasulilayi. Alhamdulilahi rabbil alamin. An b'a fɛ ka don ka ɲinan san kibaruya di mɔgɔw ma. Ɲinan san min ni silamɛya san yɛlɛma de don, n'an donna kɔnɔ nin kɛrɛnkɛrɛnnenya ma, ɲinan san bɛ kuma kibaruya fila kan. I n'a fɔ san kibaruya fɔlɔfɔlɔ, maa minnu ye san jate tile fɔlɔ kɛ tarata ye, an bɛna kuma o kan. Maa minnu fana ye san kibaruya tile fɔlɔ kɛ araba ye, an bɛna kuma o kan. Mɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma, ɲinan san in na, n'i ye nin jate fila bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan, a bɛ kuma kibaruya kelen min kan, an bɛna o de lase an balimaw ma. Ɲinan san ye san ye, alihamudulilahi rabil alamin, ɲinan san bɛ kɛ san ye, san min n'a hɛrɛ bɛ bonya. Kɛrɛnkɛrɛnnenya ma, ɲinan san kɔnɔ, a nafolotigiw bɛ caya. Kɛrɛnkɛrɛnnenya, ɲinan san kɔnɔ, maa minnu ka adamadenya bazilen don nafolo ɲinini sira kan, olu caman ka teli ka sababu ɲuman sɔrɔ nafolo ko ra ɲinan san kɔnɔ. Maa minnu ka nin dalen bɛ nafolo kan ɲinan san kɔnɔ, ko a caman ka teli k'o sago sɔrɔ ɲinan san kɔnɔ. A ko ɲinan san fana kɔnɔ, maa minnu ka base ye sɛnɛ kɛli sira ye, k'olu caman ka teli ka nafa sɔrɔ sɛnɛkɛfɛnw na ɲinan san kɔnɔ. A ko ɲinan san fana kɔnɔ, maa minnu fana bɛ yen k'olu ka baara ye base ye mɔni ye, olu fana caman ka teli ka o nafa sɔrɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya ma, ɲinan san kɔnɔ, minnu ka sɔrɔ bɛ se ka bonya kosɛbɛ, o ye sanni feere kɛbagaw ye. Maa minnu ka base ye jagokɛlaw ye, k'olu caman ka teli k'o sagona gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ ɲinan san kɔnɔna la. Ani maa minnu ka base ye nafolo ɲini sira yɛrɛ yɛrɛ, maa minnu bɛ sababu ɲini nafolo ko kunkan, ni maa minnu ni dalen bɛ nafolo ɲinini kan, komi i n'a fɔ ka courage sɔrɔ nafolo ɲinini kan, ko ɲinan san kɔnɔna la, k'olu caman ka teli k'o sago sɔrɔ Ala barika la. A ko ɲinan san fana kɔnɔna la, gɛlɛya dama damani bɛ ɲinan san kɔnɔna la. Ɲinan san gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ, a ko sanji nata bɛ caya, mɛ sanji dama damani bɛ ɲinan san kɔnɔna la, sanji minnu n'a ji bɛ kɛ tiɲɛni sanji ye, k'o sanji dɔw bɛna na ɲinan san kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya, sanji dama damani bɛ na san kɔnɔna la, a sanji bɛna tiɲɛni kɛ. Mɛ n'a ko a bɛ tiɲɛni kɛ, a bɛ se ka tiɲɛni kɛ hadamadenw ni baganw bɛɛ lajɛlen na. A bɛ se ka tiɲɛni fɛn, tiɲɛni bɛ se ka se hadamadenw ma cogo min na, a bɛ se ka se dabaw fana ma o cogoya la. Ko ɲinan san kɔnɔ, k'o sanji bɛ na na san kɔnɔna la. A ko ɲinan san fana kɔnɔna la, ko ji fana bɛ tiɲɛni kɛ ka caya, i n'a fɔ ba ka teli ka hadamadenw dun, hadamaden mɔgɔ ka teli ka to ji la ɲinan san kɔnɔna la, ko maaw k'u hakili to ji la kosɛbɛ, n'o tɛ ji ka teli ka tiɲɛni kɛ ɲinan san kɔnɔna la. A ko ɲinan san fana kɔnɔna la, hadamadenw ka hakili to, n'o tɛ farikololabana min ka teli ka caya ɲinan san kɔnɔna la, ko kunkolodimi, kunkolodabanaw de bɛ se ka caya, i n'a fɔ kunkolodimiba, kunkolodiminabanaw. Mɛ ɲinan san kɔnɔna la fana, ko hadamadenw ka hakili to, ko jinɛ sitana ka teli ka hadama bana bila hadamadenw na ɲinan san kɔnɔna la, komi sitana bana bɛ caya ɲinan san kɔnɔna la. Bana minnu n'a bɛ se ka na sitana sira fɛ, n'a bɛ se ka na jinɛ sitanaw sira fɛ, k'olu ka teli ka hadamadenw bana ɲinan san kɔnɔna la. A ko ɲinan san fana kɔnɔna la, ko hadamadenw ka hakili to, ko waraba ka teli ka hadamadenw halaki ɲinan san kɔnɔna la, sama ka teli ka hadamadenw halaki ɲinan san kɔnɔna la. Kitabutigi ka kuma cogo la sa, ɲinan san kɔnɔna la, a ye wara min fɔ nin, waraba ye kungo kɔnɔ wara b'a la, mɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma, a bɛ kuma na adamadenw fana kan. O ye jumɛn ye? Hadamadenw yɛrɛ ka maralifɛn, i n'a fɔ marifa min bɛ adamadenw bolo, adamadenw bɛ marifa min minɛ, marifa ka teli ka tiɲɛni kɛ a marabaga caman na ɲinan san kɔnɔna la. A ko ɲinan san fana kɔnɔna la, muru bɛ se ka tiɲɛni lase a marabaga yɛrɛ fana ma. Muru b'o la, marifa b'o la, hali fo ka taa se bolimafɛnw ma, i n'a fɔ mobili ni moto ninnu o n'a ɲɔgɔnnaw, an ka bolifɛnw na, i n'a fɔ fo ka taa se hali avion ninnu ma. A ko ɲinan san kɔnɔna la, ko bolifɛnw fana bɛ se ka tiɲɛni lase hadamadenw ma, fo ni hadamadenw ni bɛ se ka to bolifɛn kasara la, o de ye waraba nin ye. A ko ɲinan san fana kɔnɔna la, ko sama ka teli ka hadamadenw halaki ɲinan san kɔnɔna. N'i y'o kɔrɔ jateminɛ to, a bɛ kumana sama min fana kan, kitabutigi ka kuma cogo la, a ko sama min fana don, kungo kɔnɔ sama b'a la, mɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma, hadamadenw yɛrɛ setigiw, i n'a fɔ faamaw, i n'a fɔ nafolo setigiw, se bɛ maa minnu ye, faamaw b'o la. Faamaw caman ka teli ka dan sago u ka marajɔnw, u ka maramɔgɔw ka ɲinan san kɔnɔna la. Faamaw ka teli ka u ka se boli u ka maramɔgɔw kan, faamaw ka teli k'u ka maramɔgɔw tɔɲɔ ɲinan san kɔnɔna la. A ko ɲinan san fana kɔnɔna la, nafolotigiw fana, sitana ka teli ka don olu la, olu bɛ ko caman kɛ ni nafolo fana ye ɲinan san kɔnɔ. Ko minnu bɛ laban ni sitana ko sira ye ka caya, ko minnu bɛ i b'a sɔrɔ n'a tigi ko a bɛ nafolo don ko dɔ la, a bɛ se ka don ko damatɛmɛ ko dɔ kɛ n'a ye fɔ a bɛ taa kɛ ko dantɛmɛ walew ye. A ko ɲinan san kɔnɔna la, ko nafolotigiw dɔw ka teli ka nafolo kɛ ka sitana labato ɲinan san kɔnɔ. O kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ, nafolotigi dɔw bɛ yen, i bɛ taa sɔrɔ n'olu ka teli ɲinan san kɔnɔna la, i bɛ taa sɔrɔ u ka tiɲɛli wale bɛ caya nafolo sira fɛ ka taa Ala sɔsɔ fanfɛla fɛ. Ko ɲinan san kɔnɔ, ko o bɛna kɛ ka caya. Mɛ o de ye sama min n'a bɛ k'a fɔ nin, o de ye sama nin kɛrɛnkɛrɛnya ma. Setigiw olu caman bɛna u ka se boli sendanw ka ɲinan san kɔnɔna la, o bɛ sama in kofɔ. A ko ɲinan san fana kɔnɔna la, ko musolamɔgɔw olu ka fara kɛlɛ ma, n'o tɛ musolamɔgɔw de ka teli ka kɛ ɲɔgɔn sababu ye. Kuma lasurunya kosɔn, musow ka teli ka fitinɛ daminɛ. Fitinɛ o fitinɛ n'a daminɛna musow yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ, n'o ko b'a kɛ ni kɛlɛ ye, ko musow ka teli ka dankari ɲɔgɔn ninkun na, k'a sɔrɔ hali n'u m'a dabɔ a kama. O la, an b'an balakaw ladi, musolakaw, u k'u yɛrɛ kɔlɔsi fitinɛ na ɲinan na. Ɲinan t'u ka kɛlɛkɛ san ye, ɲinan t'u ka fitinɛ san ye o yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Musow yɛrɛ dama ka teli ka dankari ɲɔgɔn ninkun na ɲinan san kɔnɔna la. A ko ɲinan san fana kɔnɔna la, den minnu bɛ bange ɲinan san kɔnɔna la, ko a den lemaniya jɔn bɛ caya. Ko i b'a sɔrɔ den minnu bɛ bange ɲinan san kɔnɔna la, a den silama bɛ caya, o ka di kosɛbɛ. A ko ɲinan san fana kɔnɔna la, den minnu fana bɛ bange ɲinan san kɔnɔna la, ko a den nafolotigi de bɛ caya fana don nataw kɔnɔ. I b'a sɔrɔ a den caman nafolo bɛ kɛ mɔgɔ gɛrɛsɛgɛbatigiw ye. A ko ɲinan san fana kɔnɔna la, den minnu fana bɛ sɔrɔ ɲinan san fana kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya i b'a sɔrɔ a caman bɛ kɛ mɔgɔ basigilen ye, maa minnu bɛ se k'u yɛrɛ nafa ka maa wɛrɛ nafa. O la, ɲinan san den sɔrɔta caman bɛ kɛ mɔgɔ hɛrɛmaw ye kosɛbɛ. O kɔni bɔnni fana kɔ, an bɛna an da don san sarakatiw la. A ko ɲinan san sarakati, bɛɛ lajɛlen bɛ se ka saraka min bɔ, cɛlamɔgɔ bɛɛ lajɛlen, denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan, kolonkisɛ den bi saba saba ani saba, kolonkisɛ den 33, cɛlamɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o sarakati, denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan. A ko ɲinan san fana kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya ma fana, musolamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fana bɛ se ka sarakati min bɔ, musolamɔgɔ, denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan, o ye kolonkisɛ den 34, 34. Kɛrɛnkɛrɛnnenya ma, ɲinan sarakati la, musolamɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sarakati min bɔ, o denmisɛnnin n'a maakɔrɔba, o ye kolonkisɛ den 34 ye. A ko ɲinan san fana kɔnɔna la, minnu ye setigiw ye, i n'a fɔ nafolobatigiw, i n'a fɔ faamaw, dugutigiw, olu ni marabagaw, olu bɛ se ka sarakati min bɔ, dugutigiw, dutigiw, setigiw minnu ye, i n'a fɔ e de bɛ ka du commandé, ou bien e de bɛ ka jamana commandé, ou bien e de bɛ ka dugu commandé, ou bien e de bɛ ka quartier commandé, setigiw, ko ɲinan san kɔnɔna la, olu ka sarakati ye sɛ de ye ani fini. Sɛ ani fini. Fini min don, i b'a to a ka kɛ fini kalannen, i y'a faamu, komi a bɛ se ka kɛ gilekiba ye, a bɛ se ka kɛ fini na min kalannen don, o de cɛ ka ɲi kosɛbɛ. Ko ɲinan san fana kɔnɔna la, olu fana bɛ se toujours, u ka sarakati sabanan, o de ye saga ye. Mɛ saga in bɛ kɛ sagamuso de ye. Sagamuso min fana don, a ko n'i b'a sagamuso sarakati, ko i k'a to fin ka yara, a sagamuso fin ka caya, komi a sagamuso kana kɛ jɛman, a bɛɛ kana kɛ jɛman ye. Hali n'i b'a sagamuso sarakati, kana to a saga bɛɛ ka kɛ jɛman ye, kana to a saga bɛɛ ka kɛ bilenman ye. I k'a to finman ka caya saga in na, ou finman dɔ ka k'a la. Ko n'o kɛra ɲinan san kɔnɔ, n'i y'o sarakati bɔ, ko Alahu taala b'i kisi ka bɔ san masiba ma. N'i y'o sarakati fana bɔ, ko san hɛrɛ, Alahu taala b'o d'i ma. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka san hɛrɛ di an n'ale silama ɲuman bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka san hɛrɛ caya, Ala ka kɛnɛyaw di, Ala ka jamanaw basigi, Ala ka bɛn nati hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Ala ka an n'ale silama ɲuman bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ adamaden sitana ni jinɛ sitana ma, parce que a ko ɲinan san fana kɔnɔna la, ko jinɛ sitana bɛ caya ka bana bila hadamadenw na, ani kɛrɛnkɛrɛnnenya ma fana, o yɔrɔnin bɛ caya kosɛbɛ, ani kunkolodimi bana ninnu, k'olu bɛ caya ɲinan san kɔnɔ. Mɛ jinɛ sitana bana de bɛ caya. An bɛ Ala deli, Ala k'an n'ale silama ɲuman bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ olu tɔɔrɔ ma. A ko ɲinan san fana kɔnɔ, kuranna aya min dira mɔgɔw ma, dugawu min dinnen don, hasibi Allah wa nɛmali wakilu wala hawla wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, illa billahi al-aliyyil azim. Hasibi Allah wala hawla wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. N'a ye jɛ, b'a fɔ hasibi Allah wa nɛmali wakilu wala hawla wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Mɛ sɛbɛnfɛn na, kitabu tigi ka sɛbɛn cogo la, ale y'a kɛ hasibi Allahu Wala hawla wala quwata illa billahi al-aliyyil azim de. Mais kɛrɛnkɛrɛnya ma, i b'a sɛbɛn hasibi, n'a y'i b'a kɛ hasibi Allah wala ilaha illallah wala hawla wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, a bɛɛ bɛ passer. Hasibi Allah wala ilaha illallah wa la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azim. An bɛ segin a kan o yɔrɔnin na. Hasibi Allah wala ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azim. Hasibi Allah wala ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azim. Kɛrɛnkɛrɛnya ma, ɲinan san kumakan min fɔra, kitabutigi bɛ k'a fɔ cogo min na, hasibi Allah wala ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azim, o de y'a sɛbɛn cogo, kitabutigi ka sɛbɛn cogo ye. Awɔ, mais hasibunallahu wa ni'mal wakili don kuma lasurunya kosɔn, o de ye ɲinan san sɛbɛn ta ye. Maaw kan k'o nasi de bɔ k'o ko n'a ye, k'o min n'a ye. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka san hɛrɛ dan n'ale silama ɲuman bɛɛ lajɛlen ma. Hakɛto bɛ nin ka sɔli ala rasulillah. Wasalamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuhu. Ko sɛbɛnni fana na, jate da t'a la, i b'a sɛbɛn i seko damayira la. Maa kan ka sɛbɛn ka caya, o de ka ɲi kosɛbɛ. Kitabutigi y'a fɔ cogo min na, an bɛ k'a fɔ o cogoya kelen de la. Ala k'an bɛn sawaba ma. Wasalamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuhu.